Mariam. Idem so wana ayam kunawul injaranya. Ya begitu gudi. Allah kasar. Mutibasi ame foli bilbil wadi de ma. Ni ne kono kumala da mun aseni yoro be ma. Amma no kumala re. Shiga Allah ni tuyi. Ne bi do re kala kayi ngasi yoro. Kana korom su kambe. Ana ku funu fonyo ko. Odro ni do be ni da kono. Amina ya rabbi. Amina ya rabbi. Ciyere. Si. Muso nyala deme barga. Abiga tugodi. Akorum so yere ka korum se abla ka tuga duba mo akata boye no Abla ga duba ko. awo akata bo dugo kata fullai Asasi nya. umbene no kuju nya fanya na re ngaka korum so impunya ataka na sama hali erkili ka koro indo akoro yi mutay maro ni mano gondi afle yoro mina mugo wuli kana muso were ni kata di chema afi wakati mina ni mano kone Ceku gila mu majmana. Bedun ya ba mu. An biya la ku fun fa. nana na yi bamba mali bide yi bamba mali bide Mala so. Nanga na mala si. awo ibe kuma fe alibi Amburanga ref marama ne. uka chumfe na kacha ubita bayaro no Ni le bala de nasira kana. ka wole de ya Iba wole ke ngombo wo tla. oh nyame metla ka wole ko fe ma wole ka fa kon ngani haraju koy haraju te so ete farala Ina re te vere da me ko. ay bu ko de la mer Muso ya muso mo sisa. o kon maybe it fene ba ibayde haraju ibla ga lafiya doni chaque fois haraju de metla ka la te ma wole ko na ka baro ko la bara yoro lo te fini jona be senyo ko to jini mo la ni wakati na ko Majiga la. ko to jini Af marama de na majiga. wala sala wa ko kana la somo ko be that's it amela is you met class Hai ra pori ga kuma la sasa. Ya bala ji. Ajaro ni te. Ni jarani. Alhamdulillah. Adem so itu ngasi. Man ni misafir la ko sebe. Alhamdulillah. onye na re we kuna funi nduma yega samba Aramadi, nyuma mwoga nyuma tangi kambe kana blaki sali kono. Ni wa bara manje ba fu ko sale. Alhamdulillah ni bara jere. foli be de fena ma Afani. foli be de wa be de ma sabula kada ka laba mi abe ede fini ile wa ni na a cheni be do Alhamdulillah. Allah ka sana mambo na mena seke. Naam. Komi demsen furu. Ai kom sen te me. Tuwo bela ko wala famia de ko sebe. Ana atilu be nyoko fe. Alhamdulillah mo madara na mena chala. ala kana o chani abi ala ko funu fo Burange. Ne ko mo gudu. Itu be la pesi. Akade kun. Akadi. Alhamdulillah. Ndem so ko. Halo. Ni feno la ko sala na fizini. Ya. Nafi. Kala kushi hotel. Mais iba la ko si chuf. Ni fem la ko sala chuf. A vérifier. C'est pas te faire du bruit à la radio. Ko ci mo. Na kani ga la ko si chuf. Ya. Ko ni ga la ni ga. Nyako. Mbrange. Iya fa to market. Nala so. Bramzo. Berbasila. Alhamdulillah. Awa amaju biya. Ko ne rati sirani. be sira jeni kida Kile. Awo. Asira. Wa mo beti ga folike. Ma yire na na kuma na sa ben to la kuma la. okay Nala so na mo. Nana ka wa dubala. Na yere so mana te me yan fe. Nala ko basike ba. Burange. sira nga foli fo dem si Aba me nala so na wase. Awan baraji. Awa ga hera fongo. kamu fo Name. Shawara ni tiga ta shawara. mu ne fo na tanto Jime. ibe ka kuma mu fo mburanya nyana ko ije musoga ko shufe ko fendo be ko Muna ne ta fai. Muna ne ta fai. mu fes bi ne rate mundo Mara. Na na chefi. Yon chela. Ya.
gitu deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. University. Ashiko ta'ala. Bashitana. Amala bashita. Terang seri maju mati. Ini kemana ganen kodo lah. Nere fumsu. Nere musu kalau di tara kata bom suruh nufi. Kamu tuh ini kah kono kana dia. Make bashi alhamdulillah furu ni man tele na dem so yere kira mo ko afi skilin bay o na binere bora dini fasola sa o meta kata foli ke o client foli bari mami ata di mendo tigi client o neni mburanga tora kumala mburanga yi kanto kaira ka fo sono be divina walima ne m'a faamu ko fɛn dɔ b'a la ko ne k'a lakɔlɔsi su fɛ su ye gindo ye su ye sutura ye ne dun m'a faamu sanmɛ kama ne ma se k'a ɲininka a darula la k'aw bɛ ko dɔn aw bɛ ko kɔrɔ dɔn hali ni maa min ma kuma a b'o kɔnɔ ta dɔn n ko n bɛna s'i ma ma se n ka denbaya yɛrɛ la n ye n tilen ka na i k'an bilasira n kamana gannen don sisan dɛ n kamana gannen don fo ka taa fɔ ko n kamana gannen don karamɔgɔ ala sago i sago de na kuma Alhamdulillah rabbil alamin. Tanba ala. Ale mi an bɛɛ lajɛlen da tugulen sa. Fɛn o fɛn kɛra an bɛ barika da ale. I bɔra ka kuma min fɔ. Cɛya ko ka ko ɲini k'a kɔrɔ dɔn ka sɔrɔ ka baara kɛ. I burankɛ bɔra ka min f'i ye a ye cɛya kuma dɔ de f'i ye cɛbakɔrɔ ni ala ye furu min k'u i kana to i kunfɛ n'i b'i ka du kɔnɔ i ka du donda n'a bɔda i b'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ i bɛ lakɔlɔsi k'i ka du fan bɛɛ fɛ ni e ta kɛra i sigilen b'i ka du kɔnɔ i tɛ yen ni min kɛra don min na o y'o ye tɛ cɛbakɔrɔ cogo i bɛ hakɛ to i bɛ waati dɔɔnin jan bɔra k'i muso minnu ka kuma fɔ muso minnu b'i bolo nin muso dawulamaw don ninnu ye mɔgɔbaw ye dɛ foli yɛrɛ kan ka di cɛ kelen min bɛ se ka nin muso dagabana fila sɔrɔ i ka du kɔnɔ ni ko n'a kɔrɔ tɛ e man kan ka sɛbɛn in yɛrɛ fo saba karamɔgɔ de la n seri ma k'an bilasira sanu dɔnbali n'i ye sanu d'a ma a b'a fili ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ye o de la n y'a f'i ɲɛna n ko cɛya ye ka ko dɔn k'a kɔrɔ dɔn i bɛ taa i fɛ yen i muso ninnu i b'u jate bɔ n'i ye min y'o la i yɛrɛ b'a faamu ne ta y'o ye ala k'a ɲɛ ka d'a ma ala k'u denmisɛnnin ka d'a ma ala ka furu bɛ si bɛɛ ala ka duwawu ɲini karamɔgɔ nin diyara n ye kosɛbɛ n nana man nimisa
alhamdulillah an bi ala kan ko ɲɔgɔn na i y'a fɔ cogo min ni n taara ni ye min ye n ka segin ka n'o kɔmɔ ko k'i n'ala ma basi kɛ kɔni karamɔgɔ ne bɛ sira ɲini ala ka segin alhamdulillah karamɔgɔ bɛ n dogo la ani baraji ala ka barika mɛ ala ka ɲɔgɔn caman bila ye ala ka taa ala k'an to ɲɔgɔn karamɔgɔ assalamu alaikum wa alaikum salam changer au moins. Diga dun pere-pere degla. Ha? E ali como te levar bem aqui. Fara tu kan balo chensa. Ka san jogo. Kana so. No kuma te na bibi ibalane no ko ni ko mun be. Ha? Ana chawa uma Kuma da lo to. Ido na do yi. Ha? Ni ba fe kana ko ge pla de exagérer ka ta fe. Ai am tu bira ka bon. Mais na to bira ka ne ko mfale no. Iba ta kana kana ndakoro bore ya. Ka ira ka fo ne ko te mi ke be na forcer ko ke o te ya. Comme il y a un peu de non, il faut que je ne connaisse pas. Monikera, ne le goûte pas les nous, il est un peu connaît. Ai kuma buntu bira bon. Tanto bira va bata kana skin ko parce que rem so gonya. Ai dai. Ne ma fi fale ndo. Ata kun kana skin yokoro muna. Uwe fe ngadu jago ala de. Ish ni ga dabo kamare. Ete ga dabo kuma de me. Ni ba ke ni son jari ke. Ni ngani son jari dum fale ni do. Iklo bena kana ngabalo chen kwa. Ni mana goli tanto. Clavantia e ma subla kata duba la kata kile flake ya ibule jomo na magana ne dare ya gla kala ma ani wani tere ite jono aptana ere ya ina klara asari law na sara ne la ama gla dugo ma aire dugagi aire mo ine mo so mi ma e ro ni ti so mo ni mi fo ka do ma ne rebe mo bita kala ma kita kala ma mana sikli ni ba ko ma sa kan di to abu ikwa idimneno bire jiran negini
jiran misa wala idu subida e fe ngabore ona ni sey ni fi na mo se ko dalla sa ni mukida won ya famasa kana ni sirika dangusa ay sa e ga dimini ko rek e wara go man ne wala dere ko ki dimi ye ko kana mi ma jaya inna na mo dumini ko falino itara to jago ata nganu siki iko ki ben se digi ngunno ko tan change ngumi kala tan change nguni geradi ala kama tuni kan ni lafiya kwa atunga ni lafiya wallahi ka kun nige bora way ya famasa ni bi nige bila ma do fene o da matir menare kan ni boyere ala famasa ki ko te yana bori ya famasa jojo ala kama tuni Aisa ibulo bona men ya famasa ala kama kana na mogo jona sebe fingata kena maria ayi kana tagana masa asiru bema nere go yefengena dimine no manne men dimine na bon tere dimine ala taran kira kama timena go ibulo bona ni shen fore gan ke kana no ke sa ya famasa ala akalan kira mai gam gidi ala ko da blasa yai ni mke Allah mu fara koy Allah ni mu ngay tugun sa ya ma diligan kew iski asu tagalite ish sika ke sa nda ke tugun ko le bay Allah ni mu non fo sanno iski na fu so ma dayna Kudo wala wallahi. Hindi siya wallahi kudo wala. Kudo wala boy. Sige. Ane. Epwa. Chérie. Mira telepon. Sekarang pas telepon. Oui. Trao. Kanya bi. Akaksa. Korbasila. Diwaru. Alamde. Kala telefone era tayari mulele kama sisa. Ni guli ga deso walege. Ya. Si appelle na chance. Sûrement un client na maro ntina fongo. Ya, ibani wati na mboma ndu. Iya muso kwa ni asilamea. Ale kwa ni mapea abala delda. Korbasila on. Ni basfi kana yene. Bararo. Ouais ça va. Korbasila. Je merci. Alhamdulillah. Wa. Comme tu veux. Bon, ni na. Tigi ya mbulu mpa mo bokola. Bon, mire miki wele la. Mais bon, mina like les flèches. Tout possible qu'on y pour que aille ça sur le iba ta temne parce que semaine were maison assez na la sona la no bashi alhamdulillah na conteneur do sira eno na to yuta na ko mo chama commande mala parce que pendant c'est là ouais effectivement semaine were meta ma anticiper alors pour que la ko na cheke on peut tal ya no che ko bala meta yen ni quoi sono donc so kon basila wala ala batomne ala do bela jere ma Nek maklatum law. Yar kum nanta daga. Bashi lawan. no bashi feta Era como é. bashi boy kala ya dai Sim. E dunia sa. no go chela ko batana ni ko batino Ko fa. ana tu don don der gabe che te do mar bin la fiya ko nala bon on a me do kona ko ko ni ya la fiya ko kuma de ke do
Yɛrɛ b'a dɔn man semaine wɛrɛ n'i nana dɔrɔn n yɛrɛ bɛ sɔn k'an bɔ dɔn fɛ. Cɛ bɛ sɔn musoya. Kuma in de ka di o. Cɛ i bɛna cɛ kɛnɛya la. A ka dun bɛ kun na. N'a muso furu la. Ayi a ko ma ganzi kɔrɔ dɛ. N'u sɔn foyi la. Yɛrɛ. Sunɔ nin nɛnɛ yɛrɛ n cɛ kana fɛ dɛ. San wa. Yɛrɛ. Non am na dɔ di mɛ. E yɛrɛ nali diyara ne ye. E ma fɛ ka kuma dɔ de sa de ma. Ne na. A ka di kɔni. Awɔ a kɛ. Kiriya dabɔra an ka ɲɔgɔn bilasira. N'a ti ɲɔgɔn lamɛn dɔrɔn a ma nɔgɔn. Furu fɛnɛ b'o cogoya la. N'a tɛ ɲɔgɔn lamɛn o fana ma nɔgɔn. Bon adamaden n'aw jɛra jaa bɛ yen goya bɛ yen. Ɲini mɛ bɛ kɛlɛ yɔrɔ min na kuma tɛ an bolo ma don. Mɔgɔnifin kelen bɛ ko caman kɛ nin n'aw kɛra fila ye. I bɛ dɔw i bɛ ko dɔw bila. Depuis kunun ne ni ka cɛ bɛ kɛlɛ a diminen don ne kɔrɔ. Ni kumana fɛ a tɛ kuma ni gɛrɛla a bɛ dimi. Depuis an furula ɲɔgɔn ma ka se bi ma ni min ye siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye donc a kɛlen ka ne yɛrɛ kamana gan ne kɔni t'a dɔn n'a sɔrɔ ne dɔgɔmuso ka tagali de don Asu a ko ne ma ko k'a bɛna taa bɔ duba la ne k'a ma ko problème t'a la parce que an tun bɛ baro la olu la o k'ale ma deli ka se n'o an ko n'a ye temps sɔrɔ a ka taa bɔ yen nɔ a nana samedi la k'u bɛna se musokɔrɔ k'a bɛna taa duba la. Ne k'a ma ko problème t'a la n'a y'a ɲɛfɔ a cɛ ye a ko awɔ k'a y'a fɔ a ye k'a ye sira d'ale ma ne t'a dɔn a ye sira a don y'a sɔrɔ ale bɔra ne fɛ yan ne t'a dɔn ale de ko ale ma sira d'a ma wa ne t'a dɔn a kɔni nana sa ne ko awɔ k'an ka taa n ko problème t'a la n kɔni bɛ min kalama o ye mais n taara n'a sɔrɔ n ye fɛn wɛrɛ k'a la min digir'a la ko n donna a gasi la komi ne bɛ ka kuma a fɛ a tɛ ka sɔn ne kama a bɛ se ka kɛ komi e y'a terikɛ ye. Ni kumana fɛ a bɛ diya n ye a kɔni ka di ne ye furu min b'an ni ɲɔgɔn cɛ a k'a k'o kama a k'a kɛ furuɲɔgɔnya gasi kama a n'an wolodenninw ani Ala a n'a kira kama a y'a faamu. Non chérie n y'a faamu ne y'a kuma na. I y'a faamu. I bɛ se ka tigɛ to dɔ ye. Merci. Teri cɛ la ni balila na dɛ ni balila n'a wa m'a faamuya mais yanni k'i fana jara ye n b'i ɲininka mun de bɛ ne ka madamu cɛ. Karamɔgɔ i ka teriya ma kɛ i teri ɲɔgɔn sigi ye sen don jinɛ mana mɔgɔ min ye bozo ye i sen don teri yɛrɛ ma kuma dɔ bɛ n kɔnɔ a bɛ bin k'a fɔ bari ni sanu y'a don wagati jali sera ka kusa ni ma kuma bi ne tɛ kuma don na bilen i ka madamu ye chérie Naam. hakɛ to yan. Go. Ici. Teri kulo b'i la ka kuma sari la i k'a bonya d'a ma n b'a ɲini furumuso in fɛ a ka yafa n ma Ala n'a kira kama a ka yafa n ma Ala n'a kira kama ne y'a sɔrɔ ni ba fila bɛ ne la dugukolo kan ni ne ba bilahi n y'a bila minɛn min kɔnɔ n taara sɔrɔ a y'o fa fo ka bon a fɔ a ɲɛna fo ka taa fɔ ko ni minɛna don min n tɛ fɛn k'a la bilen min b'a tɔɔrɔ a kɛra n ma ba ye
akira ma bay akira ma bay bari la ala le ko kali be bake ga dinsa mi fu muso kunye ki ko glen ni fegene nganya na ma ko non tina do mi bara mi ngene mi saka sala no de dimine ta ko nyalla jeri ay bara mi damni nasura kuli fanga bala mene asoro alni me saka muso bagene fu ka dinema aka ya fama ala kira kan nti dawma ngolo ben kwa Dari Daga ye kana so mai si anien bani men bani terge ya fo chulamna ayra famna okuna ala mo kambe alsa ala mo kambe alsa abetano ni musonya na ma ko nsoro iga jinglana iga la haram no wala wallahi dulo men da nte se ka sunoko ara ni me miri akakula kasi digiri mima kasi kanya mima ni saballe be jinya gina ko na barga do nani sisanche sumso be muso che muso be akira sumso yin akira muso che muso yin ay muso ya jigi fani ndiri gafu aya hona fuleno ngake ta kane afo muso yin ka ga ya fama ala kira kama bari ka ta kunni bila ay toro ngene no feneri bodo mi ala ka ke baraka ga ga woni ngula la kana dembo ala dembe gen nan ta kulo ndiri njara ko sebe wani ne ko bani o kuma wadatin na bi ko me afa so mama bi basita ne bisirani dari di Sumo Rasula bashi kwezi adodi kama kone siri mayano bashi te ala kana yo bashi amina ya rabbi ndi musu kilin peri bimbo uri ga kunya kera kusani ne a chere na na foli la mfino ni che kuma do fai ni mo foi di fanyanna ko ka danger dinne ko shuko na ko betu ka ko doke ko be mo basira na ni mo foi di fanyanna kuma ni ko ni siri mayano idan blasira na se kan tani blado alhamdulillah rabbil alamin bashi te ala kana me basi chauga kuma ni so ni iklomada wala ni hakisi afamia mandi kuma bena ko iche bora kuma before no kuma koroma iko hidem so pour la mame awo afuru kera mame hidem so kabina fitini ima la koroshi fu ka ba kula amuzo ko do ante fembe jatemne ndo majatemne funza Temso nte so ki mishi awo ko ni weti akunte so la de ni mo no dama chugo chugo abe kashate so na akunte so numa ta indurani demi fini bolo we have to do it nana so le dinu anata ni ka do ba ko na to ni ka do ni de so bute di bela di ko ah ni de ba na mai da lo ma ko ti do jama ti do mona do la din mi da ka ko so ga
k'a ɲini k'a dɔn musoya dabɔlen don ko ɲini k'a dɔn ka baara kɛ n'a ye n'i y'o f'i ɲɛna muso tɛ sokɔnɔfɛn ye i kan ka du kɔnɔ ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ka denw ka ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn n'i y'a mɛn den musoman a ba ko denmuso ni hakili to a la kosɛbɛ kosɛbɛ to i k'a lasigi i ka kuma a fɛ i k'a kɔnɔta ɲini k'a dɔn nin denmuso in tɛ den gansan ye dɛ nin den barikama de ye hali bi mina gɛrɛ na ka tɛmɛ kɔrɔlen kan n'i y'a gɛrɛ i la i bɛ fɛn caman dɔn a kɔnɔ ne yɛrɛ ma min f'i ye karamɔgɔ de nakun tun ye sira min n bɛ siran ɲɛ sira min ala ka hɛrɛ fɔ kɔnɔ ni maki Sama ke fana i ma kile dusin ma remplir ndo o tun sa iyo yo an yoro na basa roni be tal bare ban asu yere ba mere iyo an so gare kan la suno a flat na na do wala ma jil ko betu kɔrɔlen ne tɛ maki denmisɛnnin mana n'a sɔrɔ tan tɛ kɔni ma dɔn tɛ foyi fɔ n'a sɔrɔ kɔni y'a ye e n'a sɔrɔ kuma a sɔrɔ ayi ne ma kuma ale fana taa yankari yen ne ma sunɔgɔ la o ka mɛn o an ma tila k'a wele ne ma tila k'a teliya ka mɛn cɛ f'i k'i bɔ ten bɔ makan k'i ɲɛna la ina kama kɛ sukura ye segi la n yɛrɛ ma to k'a sɔn k'i a fɔ karamɔgɔ ɲɛna nin mobili ye aw b'a tɛmɛ ayi ne ma fɛn na n fɛ ka mobili dɔ ɲini awɔ a ko k'a ye dɔ wa e yɛrɛ bɛ n lasiran dɛ nin ko dun ka teliya teliya cogoya min na o ka teliya o ye nin kita ye salatigi ye n to k'a suma k'i ye barala kɔni yan'ale wa i jɔ sa n'a ma fɛn mɔgɔ min na fɔ ne tɛ se ye sanni ɲɛ bɛ n'a hakili la muso de ma kɛ kɛ ayi e ma deli cɛw ta ya e ko ne fa ni kan ne ko ne ni sanni dara gɛlɛn koyi tiɲɛ cɛ ka ɲi a bɛ k'i minɛ ale ka dungale bɛ fɔlɔ ale ka taa ni dafuru ni n'ale ko n'a taara ɲɛ ay dumare to la dumare i k'a bɔ an na fara ne tɛ se de dawla somɔgɔ yɛrɛ bɛ fɛ ka ne ta dɔɔnin kalanden ninnu kɔni tɛ kɛ ka mɔgɔ kɛrɛfɛ k'u si kɛ i mago bɛ jɔ o la i b'u ɲini ka dɛsɛ kɔngɔ bisimila Assalamualaikum alaikum salam somɔgɔw basi t'i la basi tɛ juguman tɛ ala kana kɛ jugu ni muso dɔ de ma minɛ a bɛ seri ma n'a sɔrɔ i bɛ se k'a ka diɲɛlatigɛ lajɛ tuguni k'a faamu n'a sɔrɔ muso telema don ni n'a ka ko don i bɛ segin ala k'an bisimila i ye muso dɔ ma minɛ i bɛ fɛ ka kow taabolo la dɛ basi tɛ
musun to ana ana ko tin ko tan ko jale to be ana dani ana salut ma fushi bara kan ne ko ko mina do ko mina sisa so garsi do wado wa so dalo mo ga wala sa muso ba ku ka dafa fuci fa ne bi happy to ala na ofla yi no wonde ka wuta no ba ko ni mi fini na ibe to ibe muso ba ku ni na aba ba ro daw sin fe iba ko ma tulu jati ni iba ko ko taw jati ni na soro ire ka muso ta taru wali mai ka muso ta ta ire ba do ika jati ni fa som ko no muso ta la ma do wa aka furu ni abi akadi garsiga wala wa garsiga ila bela wa ufla garsiga na ni wala fa afti garsiga chama ala na ni kada ala ka to fundi tu ala ka kamwe wa ala ka uchenge ndimba na ite ko ya kuma shi ai sabi kana mama kai sai ina kira salon tigi bai o kaya ya mare kwa era budo e wara ko genda mare wanya Iya, jadi tanto de play here, is busy. Jadi dia dah kemana kau dorang ada action kan? Dia nak dulu dah. Yes. Iya. Dia nak kau nak mungkin sih kayaknya ada. Kuni nga war beri dunna no ma lo sama tigin ni mo ma ke o lui fembla mo ke refe ibe maria itu di dai ani ya jume tu bano tata ini atsa ga banka ni bona ke jom bang banka sa ai wat George dia do si be do ngere dia do si be do ngere bizu Akita. Jadi parla. Nasi tak babi jangan bilang kata afio. Nggak ada dipakai aja lo tu. Gimana? Itu jual. Ini kan orang nama. Jadi parla bi. Oh bisa. Ini nasran kun karena nasran bitu ni itu nak kota. Ini lah pun. Muka dia kira pun. Do. Ini bisa dong. Akalin baru. Pada bisa dong. Oh wow, ini tahu ya. Bisa dong. Tambah ini. Jangan les amingan dong. Anu udah lah jadi orang. Oh cuma kan dong. Ini bisa amingan sih. Oh cuma. Ini tu. Maba itu hari malam. Memang aku nak dia usor mita. Ini usor. Ini tu. Kayak tu. Yo no vene tie uno niaso, me ni maso do bebe bama. Nye. Ngasa telemona. E foi ter mona.
Foi de novo. Ne bɛ ka kelen de ta dɔrɔn. Foi da flash kono. Ni fɛn sɔrɔla ma. Oh, a dɔn ko da. Foi eu não lei desse não na que bom. Ada ele. Na tɛ ka taa kɔfɛ ka. Ai, na mara di. Ada ele sa. Ada ele. Ne mo que será? Ne deve doutor. Deve me ir lá. Foi tu kono. Ada. Ya ben mo lagi. Ada ele. Ai. Ada ele. Mena. Panbo. Bagi. Ini segala. Ada mulu, poa. Akhirnya seperti. New bani. Ni me wasa cɛ ba. Siri. Nyati ko ni mana so. Iya, klau tentu abinya na lagi. Ko na ngem ko tamu. Kan ki ya klau. Na klau sinabu ke ni sa ka ci kara. Ini karena cama deh. Anta chamba. Dah sungai dari wuli. Basi dala. Allô? Bravo, ça va? Ah, Mimi. Voilà, elle mérite. Alors, nous sommes tous nous remplis. On nous a rassemblés. Awalnya kara, awalnya kira sih main. Belum vital. Oke, merci. Aw kan sonu. Oui. Bisa? Gimana aja? Assalamualaikum. Ankli. Oh, Ankli. Kayo. Nanti dia punya. Ya maksudnya. Ankli. Sama, Kau tak ni masih. Ada. Artinya ayo ala ke koyak masih anak bola kan ni. Bensu. Manyo. Saya ya anda sabi malah. Orang kalau nabi umum waktu itu cengkena ala kamu sudah gitu loh. Ya, amena dumanga. Amena dumanga. Alhamdulillah. Nggak lebih fina. Ala ka furu ni sibe. Kake sima fla furu. Kasi ni bolo wala. Ala ka funu fanyo ko. Ya siki toro na gela ku ala ka fanga di ma. Funu so mina ko mi ala ka no bayi. Ala ka kambe. Ala ka na fi do che. Ala do. Mia. Ala budo mne. Ala nanto ina. Mia. Ame ma commande fort. Ah, tu dois me dire moi. C'est bon. C'est bon. Nanti motor mena comme ça hier. Aya be dai la be ya be yele la yere wa ka che. Ala baramu. Tu bora. Aklara ni magaji na ko donke. Aklara be asena ni be la ka che kapta boate bisula. Ni muna nda masa aki jogo don dola. O biso na ngere. Ko ni ma le la fialo no tuga nani. E kam san te magire. Ai mi plenga chenera integena. No, dia. Aku tak tanya no. No for mu le fingo di magio. Na be magabjo maki. Kana kuma fe yame ni magi dura magaji ba fa ndani chewere yo maki. Abono lo magi. No da ngambagi. Ayo re ka dunya. Don mu magi dan chewere. No a chewo ku. Don Aga to. Baro. Ni la fiari quoi. Ka do to no na quoi. Dem sen furu ani kuma sen meta. Be dem sen na chef le mo da kuma mancha. Kono na mo te. Ibi akini to ala posele. Ka faso bla, ka baso bla, ka kabla bla, ka jenyon bla. I fane ba betu san mugan ko iba ka famille na ko betu. Kanisi ni chemika. Iga jen la rauri.
ya k'i to ala kosɛbɛ ne ye min k'i la n'a ma bɛn i ma a lasigi k'a fɔ a ye n'a m'o mɛn ne bɛ n wele k'a fɔ n ye adamadenya la an tɛ ɲɔgɔn sogo dun dɛ i k'i hakili to waliden na san 20 ni kɔ a bɛ jogo kelen min k'a fa n'a ba fɛ yen a tɛ se ka bɔ a la kalo 1 kalo 2 dɛ ala k'aw nɔgɔ kun ɲɔgɔn na ala k'aw nɔgɔ kun ɲɔgɔn na ala ka filiya ji mɛn san na ala k'aw nɔgɔ kun ɲɔgɔn na nin diyara n ye kosɛbɛ yɛrɛ bina ko monsieur le maire cɛ kɛ cogo di an ma nin bɛɛ i ka muso de nɔ ye ale de ye n kalan nin bɛɛ la donc a jago kun don a sera n'a fiyɛ n ka teli cɛ aw sigi a ka baro dun kɛ a dun min bɛ a tɛ na attends an bɛ tila ka passer parce que n kan ka taa ci dɔ la Burama fɛ yen nɔ cɛ i na wale n ka cɛ tɛ ka sɔn sigi ma bilen so n'a tɛ bila la taali ko tun ye baara de ye mais sisan i tɛ fɛ ka mɛn mɔgɔ fɛ yen quoi non o tɛ e faamuya yɔrɔ a fila bɛ mɔgɔw ko dada non non n'a ma dala cɛ ok an b'a kɛ ten basi ne t'a la kɔrɔ mun nana ko an mun fɔr'o kɔ ko sisan ko n kɛra fila ye janfa min don n'i ma don a kɔnɔ t'a dɔn sisan i donnen filɛ a kɔnɔ i bɛna dɔn min b'a la a sera bani baraji n'an ka bila da lajɛ ala masu aya bana sisan ko kɛra banga yo tɛ yan ayi dɛ e y'o tɛ wale ko bɛ cogo di kɔri baasi la kɔri baasi foyi t'i la a kɛra tile fila ye dɛ wale a kɛra o ye ne bɛ marasi tɛmɛna i tɛ ka ye wale a bɛ kɛ cogo di baasi foyi t'i musow la non baasi foyi t'u la alhamdulilah i yɛrɛ dun i jɔlen don dɛ wala n ye denmisɛnnin dɔ de ci dɛ n k'a ka ɲama ka n ka samara minɛ seerikɛyɔrɔ la depuis sisan n tɛ k'a kɔnɔ ala komi n yɛrɛ bɛ ka taa ci telimani na alhamdulilah n yɛrɛ k'u mago b'i la a ka di kɔni a ka di i tɛna an ka kundo suma alhamdulilah ala ka se k'an bila ten walayi tuma bɛɛ a suma la k'i famana kan an ye mun yira fana ka fisa ni ko dɔw ye walayi o ye tiɲɛ ne ko yɔrɔ a ka kan ne terimuso de ye asu ye wa sisan ne ni e kɛra ɲɔgɔn dɔ ye an bɛ se ka fɔ balima yɛrɛ sisan adamadenya yɛrɛ la a ka kan ni ne sɔnnen don ko la walima ni ne sigalen don ko dɔ la e ka du kɔnɔ ne k'a f'i ye ni ne m'a f'i ye a bɛ n'a fɔ ne ye adamaden juguya kɛ o ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ni ne la asu b'i ka kuma kɛ i ye mɔgɔ kɔnɔna jɛlenba ye i ye mɔgɔ kɔnɔna jɛlenba walayi mɔgɔ caman de b'o kuma in fɔ ayi non i kɔnɔ jɛlen don mɛnɛ i tɛ kɔnɔna mɔgɔ ye mɛnɛ sisan i muso fɔlɔ awɔ ne sigalen don a la dɛ nka n tɛ fɛ ko in ka digi la dɛ parce que a man di cɛ si ye i ka muso tɔgɔ jugu fɔ an ɲɛna ne dun ye mɔgɔ min ye ne bɛ tiɲɛ de fɔ ayi non walayi i kɔnɔ jɛlen don mɛnɛ mais asu i ka kuma fɔ kuma bɛɛ i tɛ mɔgɔ kɔnɔna mɔgɔ ye ko ko bɛ yen ni i y'a ye dɔrɔn i b'a fɔ o ka ɲi hadamaden na yɛrɛ kosɛbɛ i muso fɔlɔ ye fɛn ma bɛ tɔn na tɔn muso ka e nɔrɔ muso bɛ tɔn na sa o ka ayi o tɛ walayi an ka tɔn dɔ de la ayi sa n faamuya ni hakilimaya ye a bɛ tɔn de la musow ka tɔn bɛ sigi tilegan fɛ de mais nin tɔn in bɛ sigi sufɛ sufɛ tɔn sigalen don a la i muso bɛ suya tɔn na i muso fɔlɔ wa n bɛ min f'i ɲɛna parce que n'i ma ko tere juguya fɔ farafin ye kɛ a t'a faamu n'i m'i kɔlɔsi a taara muso filanan in ɲini ka na est ce que e de y'a ɲini yɔrɔ e m'a ɲini i balimamuso m'a ɲini i ba m'a ɲini i tanti m'a ɲini e kabila si ma ni muso filanan ɲini ka d'i ma jɔn y'a ɲini i muso fɔlɔ wa a ye asu fana don suya la e bɛ ka kuma min fɔ i b'a dɔn i bɛ ka min fɔ kɔni asu tɛna se ka diya ye ka ne bɔ ni asu bɛ teliya la ɲina a y'a san joli asu yɛlɛmara bana juguba de bɛ asu la sufɛ e tora k'a jateminɛ n'aw dalen don wa ni n ka lakɔlɔsi don lakɔlɔsi de ma nin kelen lakɔlɔsi to k'a lakɔlɔsi sisan i muso ye asu don suya tɔn na wa u ye suya in sigi e de kan dɛ i muso bɛ to k'i nɛgɛ sisan nɔ don o don a b'a nisɔndiya i kɔrɔ yɔrɔ o ye subaga ka baara ni subaga bɛ fɛ k'i a b'a nisɔndiya de ka to k'i nɛgɛ o y'a sɔrɔ a bɛ k'i dun dɔɔni dɔɔni e t'a dɔn subaga ma ɲi dɛ
sisan ne yɛrɛ ka nin kɔnɔna gɛlɛya kuma in bɛɛ kɔfɛ fɛɛrɛ jumɛn de b'i bolo ne kan ka min kɛ fɛrɛ min bɛ ne bolo wa n'i bɛ se k'u fila bɛɛ furu sa i b'u furu sa muso ɲuman ka ca o n'i y'u furu sa ala bɛna sababu wɛrɛ genre ala bɛna muso wɛrɛ bila i ka sira kan quoi i ma ya muso min b'i nɛgɛ han muso min bɛ to k'i kunkolo ninnu kɛ tan han ninnu furu sa subagaw de don wallahi ne de filɛ k'a f'i ɲɛna i y'a mɛn n'i ka kuma faamu bamananw ko ten ko jɛgɛ bɛ minɛ la yɔrɔ min k'a tɛ maa kun na ye n'ala sɔnna n b'i wele wallahi a tɛ barika da wallahi n b'i fo k'i barika da wallahi parce que n'i ye jɛgɛ in ko in kɛ a ɲange f'i k'o fana bɔ a kɔnɔ de sinon jɛgɛ n'a ɲange tɛ se ka a baara a ɲɛ ka misɛn awɔ kɛ wallahi non i ni ce wallahi i ma i muso ninnu tɛ entretien yɛrɛ kɛ non ni e b'a dɔn i dan ka nin fɔ n ye quoi ne b'a dɔn n kan ka min e bɔra sa ma bɔ salon na tuma dɔ la komi muso fɔlɔ ale nana mariage kɛ salon baara la sanga ni sanga a bɛ to ka mariage kɛ n na quoi ala subagati min ka di dɛ n bɛ da ye k'an bɛn baasi t'a la i bɛ lakɔrɔsili ninnu kɛ n'i taara i bɛ n ka foli fɔ asu ye nka kuma ninnu ka dan ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ayi ni tulo wɛrɛ tɛ nin mɛn yɛrɛ tulo wɛrɛ tɛ nin hali ni musow kɛlɛla ka ko bɛ kɛ parce que ni kɛlɛ nana dɔrɔn mɔgɔ i bɛ fitinɛ i bɛ kuma dɔw fɔ i da kana to nin yɔrɔnin ninnu na dɛ nin bɛ dan cɛ dan na dɔrɔn nin bɛ dan cɛ ne tɛ sara sɔrɔ mɔgɔ min bɛ kariya k'i lajɔ ka nin f'i ɲɛna i t'o tigi sara sɔrɔ wa n'i ye dɔ wɛrɛ fana ye n'an fɛrɛ la n b'o fana kɛ baasi t'a la lakɔrɔsili ninnu kɛra sufɛ asu mana a da asu bɛ to ka ko ni mun kɛ a lakɔrɔsi i yɛrɛ bɛ n'a dɔn asu donna tɔn na dɛ subaga kura ninnu filɛ olu da ka farin kɔrɔlen ninnu i janto i yɛrɛ la dɛ n y'a faamu ne de cɛ ni ci baasi t'a la denmisɛnnin ci de bɛ tan tɔ a b'i sen lafiya mɛ a tɛ hakili lafiya jɔn yɛrɛ ka taa nin yɛrɛ Oui, entrez. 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 Comment vous? Eh. Mamie, ça va? Ça va. Ok. Ça va, c'est. Bien. Non. Si, quand basila. Basfoiti. Voilà. Ah oui, elle est. Cara si. Quand basfoiti. Cara si. Eh, ni autre yang appelle là. Tu vas dire même. Quand basfoiti. Cara sala. Ini sama. Aswa. Antara dua lah. Kita alama. Ay, wala itu alama. Ina fumana. An fumana don. Uri che. Kita berdua lo. Ah. Ipar lah re. Kita dua orang mi don si. Lah, problem tala. Ala. Kau problem tala. So kalau nyali. Mangga. Ah, merci beaucoup. Hier parlo. Kau itu gudi. Wala kau itu gudi. Ini fumana re. Wah. Era fini numéro comment? Wa, dia tak levi. Oh. Kon maro kon. Yawa, an fe woni ne ka tele te vola re. Wallahi, ne bo re flawe jamana kuna kon be di mo ko ma be mo ko yere blay ba clean mo soro. Awo do lu mo ko bla sra nyi. Wa be yetu godi. Yere fi kan yere flawe. Ah OK. 19% 20. Ko yetu godi. Awo, I hope ça donne. Ba ci la. Absolument. Chérie. Chérie. Oui. Ne bo. Itena. Akhirnya ko flawe mi ne ga nyagon. Wallahi abe do ko to. Ala. Mogo nyana moya ko ni asutai. Wallahi mogo ya bi asulla. Mogo ya bala. Ina suti je. Ya ya fuila. Kata da tuila. Chefle. Basila. Basfoiti. Alhamdulillah. Si. Oh ya radu. Na mala tan. Basfoita. Si. Ala. Kate metoru ngwasu bora. Wow. Okay. Kaba siya bora ke don isenya. Antara dua lah. Antara dua lah. Atara boyo ne mo di fakat dua rodo. No ngafu mana nguka asu wele. Atara cliff lageri la yuwe atara tu ini. Atara boyo ni. Ifa kata ya. Aye akai. Iba dole. Ne ranyi nana. Udongula. Ne ni masih nyoba. Wala ayi nyoba masro do. Ayi nyoba. Ayi nyoba nyara ma dia kuma ta ma fo. Wala o che mo nyana mai de. Wallahi mo ya ko bana fi. Biara ma dia ke. Bai asufura ne re me na fa muso. Wala mo ya bana fi ate.
wallahi yoro ne ay ñuy wallahi am baro la de am anye baro yere de ke wala jale dem sen dore ci ko kata aga e fendo me butigi la de okay ne ma fe na ne ngata idon kero la ne ga sabara de dem sen mo tasi wallahi inte me na la mana quoi adwera wallahi anga dugo na kan tele te bola ha de ne shi aton jumela ha mame ne to ko sa ton jumela ayide mogo ibaro ke ara madunga famia to tikili ko muso do ga pari be sigi sufe ato ga safu le kligan fe gene che pari be sigi kligan fe ni jama ma siga dalaje uba to shifela awo fitiri ni wakati nunu ya klisi awo nebo ne ande la rasi ta borga ne la rasi ya borga wallahi amadi liga ki winga amon me nyogo yin sigi dara ngo bunyari be nyogo ka wallahi ne be mo de ya stalo chere la isira konte ya ay ko sobi mi ako sobi mi ay anga mara me be gata yoro jamu sa ni ba ko soro do ibor arma to ko le ba do i jamu ma do ne de la gaje ne to maso ne de la gaje ne de la gaje ay ko mi asusi ya ya no mte iga ko ni ba ke mo mutama sinta ta su ay mane du shu ya tona iman to ko me di ba ala de la gaje do ka parla ile la game ke ma famu sigidala ne ya to la sa ida do na kola itere musu asu ni biga ko ke hada ni asu che ika na la sene wa bita ni ta fe ki ya ko asu no fe kuma ta kina na boy klobala aya bara yo ko mbekere ne yin sigi ya sai ga kuma be fama kuma ne ko sigidala ngo be ki jatu yere la ngo musu korbani kuro do ngo sigida ko ngo ye shubayi alo na muso do kuma ga fo ko aya ne din fala do shu ya to na sheri klobali na ebina fo ko ne kana na si abi anje yere ko be ndale ma fa ya fo ko be ni kalo subuta kana fa o che kana fa che ba soro ne ma eni ne ke ne ya mega nye akoko etara ga muso muso flana ni awu de ngai asu nyini nga de ma iyere ga ha ma ya ni ga boro nya ne chera kuma ba ne ma fota ne ko ya klisi ga to ne chera ga kuma fo ata ka dala ga fo ika na prepare kita ile me chera sa klobala ibi ga fo anche tere ne cheri ni na so on cheri ya fa moi donc ata kuma fe ta kana yela ta sa fe ko itike kana keta nya boro au tara ka to nyini keno do ton telina o ikete kane ne ka nye ale kwani ne ka fursa ni ma fi akla afata ne ka obla o tire mai o tire ga ju o te muso futa ni ere ma obla ju ala de farala ne kan sunu ne nyamu masi o te ko fe fin dan ibe fura kene kono kuma chama aya befo Allahu akbar jamu o tiga de ne da mo be ka eni ne be na yere sira la kuma tika mi jogo kuma fo wa anche da ma fo ya sansa ke na yo be kuma ki yere mine Aisa ibaro ke oto isa kanti ta no e ka ta sa bon taban na figi chéri billahi ni de bala bana law ala tara be min fo ni tara asu ni mo subu sa tere chugo mno abina manye fayana ni memina na mani mo subu fe je dabla abara yerda du kuma na fu nin mi ka bela wada nim tiri sugui e wana na tere bla era fida ni dem seni e pien ku fana doron ni wala si no ni alle ni ngabbe alle ta do ere kambi bere nta ko soro do ta me ne ko mo ko akili me ek mo mina te nere ta la zalala la zalala ba bele nere be sel dita kan sel ele fi fixing ta wo nere me ga pel gala di pala kanda men chan plekun na figi dale mea tera misiri la ala ka batu mea jana lo bit mene ora ta mena oke ala do la ba do la ba ni ga
a f'i ka to ka cɛ tulu lajɛ tuluku kura dɔ bɛ yen sisan k'an danbe olu ka film ka di dɛ ne b'a si yɔrɔ ne ma ye kuma dɔ la ni ne concentré le téléphone kan dɔrɔn ne bɛ wuli lajɛ a diyara ne ye kosɛbɛ e b'o dɔn kara ni yaasa e bɛ film lajɛ awɔ ne yɛlɛ mais u m'a tɔ bɔ n'o de o de y'u ka ko problème u b'a daminɛ u t'a laban awɔ kɛ ko de ye ŋarisa tigi bɔla ka problème ah mais est-ce que u fana t'a dabɔ kalan dɔ de kama dɔw tɔ bɛ bɔ mais u tila ka dɔw kɛ an yɛrɛ ka hakili kɛ k'o tɔ dafa yɔrɔ maliyɛn film filɛ n'i y'a daminɛ la i b'a laban dɔn ok mais ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'e ɲininka i ma ne ɲininka a ka di kɔni a ka di sisan baara o baara ni hadamaden m'a kɛ i b'a kɛ tɔnɔ dɔ de nɔfɛ n m'a fɔ cɛlasigi ye fu ye fu tɛ cɛlasigi baara de la a tɛ fɔ k'i ni ce n bɛ fɛ k'e ɲininka i ni ala cɛla la an ka furu ani ɲɔgɔn cɛ furu donna jigiya ni danaya min kama k'i ɲininka e bɛ nin baaraba fɛn fɛn kɛ ni musobaw muso cɛsirilenw ka ne hakili jigin musoba tɛmɛnenw na e nin baaraba in bɛɛ kɛ i y'a bɛɛ kɛ ka da mun de kama a bɛɛ kɛkun ye mun ye bari a bɛ n hakili jigin musoba dɔw la su o su ale tun bɛ arakan 1000 de seli ala ye ko lahara a ka fɔ ko nin alakira manto musoman dɔ ye yanni toro ka se cɛmanw ma muso tɛ baara foyi kɛ ten i kun t'a la n bɛ fɛ k'a dɔn i ka baara i bɛ ka nin cɛsiri ni muɲu ni sabali in bɛɛ kɛ bari ni muso muɲuna a den tɛ kɛ foyi ye mais a fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i la i ka sabali de fanga ka bon n'i ka muɲu ye n bɛ fɛ k'a dɔn i bɛ ka nin baara ninnu kɛ ka da kun jumɛn de kan muso muɲuna n'a ma sabali ni muso muɲuna a den tɛ kɛ fɛn ala ko tiɲɛ muɲu kɔrɔ man di sabali de kɔrɔ ka di muɲu kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye a kɛr'i la se t'i ye ka kɛlɛ kɛ fanga t'i la ni kuma na i tɛ lamɛn jigiya t'i la e t'a dɔn i b'a fɔ yɔrɔ min o ye muɲu ye i b'i muɲu o kan ten bari fanga dɛsɛ dɔ de ye bila k'i muɲu o kan a bɛ ka kɛlɛ i b'a ko diyagoya mais sabali ye a fanga b'i la k'a kɛlɛ kɛ ni su dira ka taa so n'a ka di i bɛ to yen i bɛ cɛ wɛrɛ sɔrɔ a jigiya b'i la i bɛ se ka fɛn bɛɛ da i cɛ kan mais i ye nin bɛɛ to yen ala kama kira kama k'i bɛ ne bonya k'an to n danbe la o sabali de kama i bɛ ala min kɔ ani kira min kɔ kira kama n'a ɲini fɛ i ka tiɲɛ fɔ n ɲɛna i bɛ ka nin baara in kɛ ka da kun min kan ka ni du kɔnɔ e yɛrɛ ye kuma bɛɛ fɔ k'a ban e yɛrɛ ka kuma bɛɛ fɔ ni muso muɲuna ni ma sabali o fu ye mais muso kan ka muɲu ka sabali walima o bɛ tiɲɛ ka ko dɔn ka se to i ye ka tila k'i ban k'a kɛ pour que i denw ka kɛ fɛn mais n kale an fila de bɛ yan ala de y'a sabanan ye misiri de bɛ ka se ne denw ne ma deli ka sin d'u da ka sɔrɔ ne ma seliji ta o ma deli ka kɛ ne y'o kɛ de don dɔ ka kɛ fɛn ye lahara ka taa n kun ma bɔ n t'a dɔn ni bɛ y'a faamu donc musoya n'i ma muɲu ka sabali ne t'a dɔn nafa min bɛ kɛ musoya la mɔgɔninfin muso dɔrɔn tɛ dɛ hadamaden n'i ma se to ye ka sabali i b'a sɔrɔ ala min ye da parce que don dɔ bɛna se tɛ k'i ye o donc hadamaden n'i ma fɛn o fɛn bila ka sɔrɔ a se b'i n'i bana b'i dɛsɛ kɔrɔ b'i dɛsɛ walima saya b'a ban donc n'i y'o dɔn ka ban dɔrɔn i bɛ sabali mɔgɔninfin tɛ kɛ foyi ye mɔgɔ kɔ an nana bɛ mɔgɔw de bolo wa an bɛ taa mɔgɔw de bolo n'i ka kuma in faamu kojugu ne ko b'o dɔrɔn ne bɛ ka laɲini ye n'i da waga dɔrɔn maa de bɛ fara min kɔ hali bi i bɛ laɲini min kɔ ala k'i kɔ a la hali bi ala ka cɛlasigi tɔɔrɔ n'a fanga ko ye ala k'a d'i ma basi tɛ ne bɛ na hakili kelen dɔn yɛrɛ bɛ connexion de dɔn wa connexion ko in a tɛ ka jan bɛɛ sa catiri filɛ ne b'u ka film dɔ fana lajɛ ko bifuru ale fana o to ka bɔ sisan araba ani sibiri ne ye araba ta lajɛ bi sibiri ye ne t'a la fɔlɔ catiri ka di ye wɔkulɔni de ka di ne ye wɔkulɔni de fɔ o de la denmisɛnnin ko kɛ ka di ye o ye wɔkulɔni de tɛ denmisɛnnin ye wɔkulɔni bɛ adamaden la keguya ye n'i bɛ fɛ ka keguya dɔrɔn n ka don wɔkulɔni filɛ la i ye wɔkulɔni de lajɛ n ka don a la
Ni ye kede ga fan ga ni so na pare ba. So ni ye bu. Ni tsira ke fa so na wa ko. E me ga ke ni e terga do na fe ba e ka so na che e wuli kera. Ida ni de mo so. Allah. Ifina igila bene. Amta bo karana musula. Muso do bali. Muso do na ke. Muso do na wa. Karana yo ko muso bora yo dongo. Marashi makeo. Utara marashi ke karana dugulari. Yawo. Ewe karado ka tabia kada yo kwa. Abi futa ka fembe ke bunyala kwa. Utara ka tamara. Bora idu mo fanela. Una na foi kwa ya udongo ere. Aso ibwale tari kile msufi. Monyere kwa msuna na hao. Nanga fiala mtabwala kwa sana gemo wala mulare. Yame. Mta singe. Ayi musunya na mabare so. Musunya na masoro. Musunya kana ira nyana juga tekni. Maure dina le fena ibina posonga ibini jugo ga le fena. Ai re. O de payera. O be de como con fiera. Nanga sana. Ni min kadi we de mo sara. Ola nae atoko la ngazala sidantida. Nya fa afili bora ne de la ne de barala na afili bora ga fi so na ino te barra odo karaba kan wole nga che kan banen wata bora ne ga mamu yayi mo tinyara la ne de fili la